Wa nous sommes. Somaw bedi. Bashite. Tabarkala. Mifo. Ka tarifo. Ka jaginefo. Tarikante. Awo tarikante. Madame Kante. Ay. Afu tarikante. Oh. Tarikante. Jamu falena. Kulubal borala. Okay. Tabarkala. Ka lambaga bela jelenfo. Oh. Fɛn sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na ɲɛma Umar Cɛfin Mariko an b'a fɔ a n'a furumuso Fanta Konate halisa k'Ala ka lafiya di ma k'Ala ka lafiya d'a ma fɛn fɛn man kɛnɛ nin wagati in na an bɛ lafiya ɲini Ala fɛ a k'a di banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ma sabula nin wagati in na wagati yɛlɛma don a ka jugu maaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ a ka jugu mɔgɔw ma dɛ. C'est qu'on n'a pas dormi on n'a pas dormi. Ah? Amano goy. Non, amano. Wati. Be do de ke yemin fo. Ka lafiya di bɛɛ lajɛlen ya rabbi. Dɔɔni bɛ fɛn fɛn la, ani caman bɛ fɛn fɛn la. Ka lafiya di bɛɛ lajɛlen ma. Amen. Ka lamɛnbaga bɛɛ fo. Kuma ɲɛna. Ko bi ye juma ye. Lahɔrɔma don don. An bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka n ka bato kɛlenw minɛ. Ya rabbi. Ala ka juma hɛrɛ ka a di an ma. Amen. Tabarkala. Tari ni sɔgɔma. An sɔgɔma. Somaw bɛ di? Baasi foyi tɛ yen. Tabarikala. Nba. An bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Sigida fɔlɔ fa wɔɔrɔn na. Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan. Bɛɛ fɛ sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na. PCFM ka Grand Direct. O don. Juma o juma. Burama n'a ka jama. Ka kunnafoni ɲini. O don. K'a d'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔna na. O don. O kuma la k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Tabarikala. Juma hɛrɛ. Ala k'a d'an na. Ya rabbi. Ya rabbi Ala ka Mali sigi kala kelen. Amina rabbi. Jagina kuma tɛ. K'i fo ka Sheikh fo ka Tari fo banamagaw ka ɲɛjan ka Iya fo i bɛ forokiya la bi dɛ. Ouais. Jakwa. Bien. An bi tɛ juma ya. E ka forokiya don ni juma ko tɛ siɲɛ kelen na dɛ. Jumɛn. Anti porte bobo 3 fois par semaine. O wagati dɔw la. Ne yɛrɛ kuma ni faamu ko ye Sheikh. Jagina enlever ses barbiches. Wagati dɔw la. Non, il va falloir fêter ça. Non, il va falloir fêter ça. Il va falloir fêter ça. Quelqu'un fêter. Jagina il a enlevé ses barbiches. Nene bonjour Dieu, fêtez le goya. Mais il va ni un chien folo qui est sans barbiche. Et t'as arrivé pour toi. Attends. Sans barbiche. Ouais, mais non, monsieur. Il va falloir domber n'a dugu jɛ kan. Ayi dɛ, ni dugu in jɛ cogo ɲɛna bi dɛ. Non, Cheikh. Mais on a commencé à passer tard ni mas de sang à ɲini ka fam. Oh, il va commencer là. Asrala. Cheikh. Asrala. E ɲɛ t'a la. Yɔrɔ ɲɛ bɛ yan yɔrɔ ninnu na. Cheikh ala kɛ. Ɲɛ b'a la. Awɔ, ɲɛ b'a la. Ça fait mal, non? Oui, kuru b'a la. Voilà. Non, mais o fura bɛ sa. Bon, belebele dɔ de bɛ kɔnɔna la yan. Bon, komi n ye antibiotique dɔ ta mais a ma jigin. Ne fana y'a lajɛ k'a bɔ yen k'a bila fiɲɛ la k'a lajɛ. A kun bɛɛ filɛ nin ye. Walasa fura bɛ se ka don a fɛ ka ɲa. Voilà. C'est bon? Non, a bɛ faamu. C'est que e b'a faamu. Non, Tari ni ma se ka faamu. Ne a bɛ faamu. Sam ɲuman n t'o ɲini quoi. Parce que machine Tari yɛrɛ olu yɛrɛ y'a kɛ cogo min na olu tɛ fɛn ka faamu. Il a enlevé ses barbiches. A y'a bonbon di. Emmanuel Macron ko ale mago bɛ yad la yani avril cɛ. Mɔgɔ si bɛ yad la mɔgɔ si bɛ yɛrɛ la dɛ. E bɛ ka sɔrɔ confusion a la. Yad yɛlɛ don ne finen don. A bɔ yad sɔrɔ yɔrɔ fana dɔɔnin. A sɔrɔ yɔrɔ dɔɔnin don. Qu'est-ce qui s'est passé? Tari n y'a kun fɔ sisan Tari. Fo ni yad nana ɲagami mɔgɔw cɛ la. Tu enlèves tes barbiches comme ça. Tu enlèves tes barbiches comme ça. Les barbes là, tu vas pas enlever. Tu enlèves tes barbiches comme ça. Ah, mais Tari a raison avant ça. C'est pour ça. Ɲɛ b'a la quoi. E yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ b'a la. Kana fara ma se ka min deli. Ayi, walahi moi ça me fait pas. Mais fɛn min kɔni ye tiɲɛ ye, i bonbon si di, i y'a di sɔrɔ. I y'a di sɔrɔ. Non, sɔrɔ tɛ.
il y a bire ma qu'on a volé là. Sinon, comme une coune nebeta. Aïch, c'est que c'est ça. Ne m'a yéta. Bon, ne va afle ijo nangambolo daga moshi ne ba don ne moshi sang bosi sang ko en la jea abalon la bide no kunu ay jem ngamge ate bololoka ay bololoka ne non ngay bololoka o jem ngama gene na me ay bololoka ate bololoka ni bololo la je ba so dashite na mais qu'est-ce qui s'est passé? Mais ça même on ne doit pas t'appeler Diagné aujourd'hui. Oh quoi? Il y a quelque chose qui te rate. Non, le contraire de barbu c'est... là. Quoi? Un enfant vêtu, un enfant nuit. Le contraire de barbu... Un vieux barbu. Le contraire de barbu... non. Et pourtant, le contraire de barbu. Voilà, on a besoin de ça. Voilà, le contraire de barbu quoi. Le contraire de barbu, voilà. Bon, si c'est avec cheveux, ça c'est bon, donnez-nous. Si c'est sans cheveux, ça c'est chauve. Voilà, ça c'est voilà le contraire de barbu. Hein? Nigma bora fale me ni bi ka garda i o mode ni ma mo iga garda ni bi ko ni tasira o de ma abana ha c'est glabre hein glabre tari kala na sa le contraire de barbu c'est glabre c'est écrit GL A ça c'est glabre BRE abana Diagné le glabre. Non, c'est ça c'est grave. Voilà, le glabre. C'est une création. Magan. Ça c'est dans la route. Ça c'est le glabre. Diagné, tu es bien glarbé aujourd'hui. Voilà, ça m'a étonné parce que généralement, bien quoi? Il était Diagné tantôt. Non, c'est vrai. Qui goûte à Clégou? Oui, mais c'est bien. Tu es bien comme ça. C'est moi qui a quelque chose qui. Moi, il a la totanie. Parce qu'il fait le badge. Oui, mais quand la totanie. Joe Biden. Tu vois? Non, mais et puis ça brille. Ne voyez tout le monde là ou bien la ba befo moi so ne ba la ka juma re danu la ka bato kelo ne ouais afle ite migro ti kuma to la me Omarou Traoré le contraire de barbu c'est glabre il mi foro do comme na Traoré la ka daote che voilà Omarou Traoré ya le ka kuma c'est vrai. C'est vrai. Non, tari clan. La ga juma re dawo ya rabbi abato be ami ne mu foni shege afamu ngaba c'est ma shege kele bia ai comme ma famu ya afamu e dara o kuma na ya gonte glabre ya madara han to gay glabre ouais j'ai ajouté ça à mon petit dictionnaire voilà mon petit c'est bien ame fulini tamni amadi alhaji amiru nangolo jamtene ma mariam che ka jamtene Al Farouk distribution ko ani sugoma nanya lefo ambe fuli amadi Musa ma balde brek tandare Musa balate balajamfa mort subit Musa ka fuli ote nanya lefo dro fami fuli ani tanni amadi mulay amanma administration territoriale kamba fu so marina merci ka fuli kadi ba Musa male bokanchi bazu na bazu fu ame fuli ani tanni awo voilà ne voilà ne tekuma itikuma ouais aïe allez tekuma voilà kale tekuma voilà ne tekuma voilà tu as vu voilà Diagné ka pour maimbi voilà tu as vu afore yo c'est ni nyamajo bali va faux tu risques d'avaler une aiguille. Le problème c'est que il va près les personnes qui nous aident quand il s'agit de dictionnaire. Voilà. Il faut menacer. Voilà. Voilà.
Bonjour, s'il vous plaît, laissez mon fils tranquille. Janaba chez nous. Allez chez nous. Voilà. Chez nous. Voilà. Maître Lassana Konate fo. Maître. Kani Sroma. Nanya Lefo. Ambe Fouli Anitabni Kadi. Lechema. Cheikh Diallo. Cheikh Sidibé, ça c'est Lotier. Voilà. Voilà, Jitigi Cheikh. Kani Sroma. Voilà, Nonotigi Cheikh Diallo ko Ani Sroma. Nanyo Lufu, Ambe Foulini, Tabni Kadi, Lameba Bela Dilema, Sroma Daina, Antako Blada Grindala. Kuna foli ale de même ma fa kasro imadore bla ida ma kuna foli aga usani ma kuna sirile famie Japon jamana yi aflega deme ani deme taka anga jamana ninga asegre ame domina iko bela jelemba do ka fo famie samia amanyate na manya ka fo samia amanyate coronavirus o fene be ison kele o fene be anga jamana fancha ma fe bi o kra sababu ye jigiyaw olu ma fa kosobe mawgu sigileno ka foko senefon be nya ka se degré mima amanya ka se oma coronavirus ko ba ala iba ka fo fenre mimbe ala uye kele fenre mi fene ni obese ka fo nimbela jelena uye ka fo anga jamana yɛrɛ a bɛ taabolo min ka sisan ko ma nɔgɔ kosɛbɛ o de kama Japon jamana u nana dɛmɛ ani dɛmɛ ta ka anw sɛgɛrɛ ka tɛmɛ sira fɛ sira min ni o ye diɲɛ cakɛda belebele n'a bɛ fɔ a ma ko PAM programme alimentaire mondial diɲɛ kɔnɔ olu ka ca a ɲɛsinnen don baloko ma i b'a ye k'a fɔ Japon jamana u ye sefa wari a miliyari 1 ko o di ko o y'o di PAM ma ko PAM ko o don balo la ni ko o di an ka jamana an ma miliyari 1 ko a dira ten tɔnɔ ko t'a la juru tɛ wa a tɛ lasegin dɛmɛ don dɔrɔn ka a ta ka ɲɛsin an ka jamana ma i b'a ye k'a fɔ japonɛw ka wari yen tɛ de le yen japonais tari c'est pas ça le yen voilà a fɔ cogo ka ɲi voilà les yens japonais au sefa wari au million 200 ni ka o ta ko o di PAM olu fana ye min kɛ sa o de ka wuli ka jɔ ni ka o kɛ o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ekɔlisow la k'u bɛna to ka dumuni ko ka a di fɛn min ye ekɔlidenw ma an ka jamana fan caman fɛ a bɛ bɛn dumuni hakɛya min ma o de ka ca fo ka taa fɔ a to ten denmisɛn min bɛ yen n'o balo bɛ na bɔ a la o ye denmisɛn 94 ani 4 u bɛna olu balo san kelen kɔnɔ ekɔliso 400 ani ekɔliso 5 o ekɔlisow bɛ Kidal Gawo Menaka ani Tombouctou i b'a ye k'a fɔ n'i ye kow ta k'a lajɛ nafolomugu kɔfɛ fɛn min ye malo o tɔni 740 ani 40 i bɛ se ka fɛn wɛrɛ min ye boîte de conserve sardine sɛ boîte tun bɛ yen dɛ. Est-ce qu'il y avait ça chez Boiti? Oui. Quand nous on était petits, il y avait. Est-ce que chez Boiti bien emblématique? Quand nous on était petits, hein. Parce que Boiti ni kera où on commencera à conserver nous la bouche moro boulot donné quoi. Sinon aller chez moi il m'a colo, il pas bien manger. Pas bon Boiti kono. Il y avait voilà à conserver. Il y avait. C'était déjà cuit. Voilà, c'était accompagné d'une petite sauce là. Il va acheter un cadre. Ka chauffer. Ani misiri ka chauffer ti. Aminu be sa. Chakuma di de. Me bo Europe jamana nunu na kana. Olu do be ya. Olu de be ya. Abe boîte kono. Awo. Obe fremi. Atuma. Yana quoi? C'est Kojima. Yana quoi? On est en week-end là. C'est quoi ça? C'est ta voix. On est en week-end doré. Mais si tu t'as fait la finchesse, on va camion, même ça ne conserve pas. C'est pour accompagner la pentade. Sinon, il y a les traditionnels pentades. Avec fonio. C'est toi qui ajoutes ça.
Oh, ko ni deme ataraka anga jamana ninga asegere ambe jega do awdeke alaka ata sira fe awarka na tunu awarka na tunu alaka na tunu kongo be maula begi igatata ko osro mami faleno o kana foita la merci wallahi deli do koy abana c'est pour les voilà c'est pour les pauvres c'est pour les ventres vides merci les ventres vides. Oh, Sadiola Kaufe, Iba Kafoko, Bangi Mimbe, no Bank of Africa, Ulika Jokera, Bamanchi Dofe, bon, Nunte Bamanchi, Fumako Bandiu, Bandi Dofe, Kafoko, Sadiola Bangiko, Ubena attaqué, Ye Ferrauni de Balusi, Shenga, Gautara Soro Gardiu, Ulula Beneno Kukono, Gemado, Anala, Muguchira, Kamuguchi, or Bangi Amaseka attaqué, Agent Fla, Ulu Blessira, Onga Feminuk Mamunuk Mefa Bangi attaqué, kera ula ninga ubla lakarabaw uluka buluka alikiri tawarikala Sadiola opta warche okay dama me atita atedu dama ngono dron ka sanumbo abana Ube wa bangi attaque warna na masmale yani kata mkoka argent facile ça c'est l'argent facile mais là même tu mets la vie d'une autre personne en danger. Voilà, faut aller travailler. Voilà, c'est tout. Les gens d'Idama sont riches comme les envoyés spéciaux des MC. Enfin, demanda à Thierry Toko. C'est où? Demanda chez lui. C'est où le thé? Abia. Voilà. Bonjour, Mas, Djangine Tari, Makura, Cheikh et tout le personnel. Bon, comment on va tout faire? Avec son atoko après. Folie Jarani. Ko folie ka ajarani. Oh, dugu mimbe ni abe fa ma ko kafela. Abe siga so marala. On fait mi misri a joto o de shurula. Misri joto a shurula. A kera sababu ye ninga mafla ka o bone anina. Ma chama o jogina deme nana ta ka do uma protection civil maufe ma chama ngoni jogina o femi ye kiri olu ye enquête ka adaele ka don mun kɛra sababu ye ninga bogo ka ashuru ma ka bone unina ni chokola enquête daele no ako o baka nyanyini ka jega do oke ala ka hine bamato la munum be nolu jogine no ala ka kɛnɛya ka adi ya rabbi kurafoli ale de be mafa ka sɔrɔ ma dɔwɛrɛ bila ida jati école privée u labɛnnen don k'a fɔ k'u bɛna baara bila ka a kɛ an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kalan ale taara novembre kalo tile fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ école privée u y'a yira k'a fɔ k'olu ka juru ko a bɛ gouvernement na juru jumɛn ko don salon ta Salon, olu kɔni ye kalan kɛ fo ka taa se a kuncɛyɔrɔ ma wari min n'u ka kan faso ma o d'u ma sabula faso bɛ ekɔliden caman bila ka taa olu fɛ yen o ekɔlidenw kunkɔrɔ faso kan ka to ka dɔ di a bɛ fɔ a ma ko subvention o subvention i b'a ye k'a fɔ ko juru kun ma ɲɔgɔn sɔrɔ salon hali dɔɔni ɲinan kalanta la ko ekɔlisotigi dɔw bɛ yen k'u t'a dɔn u bɛna a kɛ cogo min na wa mɛturu u t'a dɔn u bɛna olu sara cogo min na dɔw yɛrɛ bɛ yen ko hali lagɛrɛ gansan a lagɛrɛ boîte k'u san ka a bila ekɔliso kɔnɔ cogoya min na mɛturu bɛ se ka kalan k'a kɛ tableau tɛ noir de le tableau noir voilà sur le tableau noir denmisɛnninw ka se k'u ka kalan ka a kɛ a kɛcogo la certains tableaux sont verts maintenant i y'a kuma fɔ dɛ tableau vert diɲɛ bɛ ka yɛlɛma dɛ ko noir bɛ digi ɲɛ la diɲɛ bɛ ka yɛlɛma jana jende c'est vrai wakati u bɛ ka yɛlɛma ne bɛ dɔ dɔn a ɲɛma ye n'a bɛ don sotarama kɔnɔ a b'a fɔ parantigɛ parantigɛ ni dɔ filɛ ni maa ye n pase sara a fɔ n ye n ka dugawu ka ye cɛw se plaki la a bɛ parantigɛ ɲininka mama sara a jo don yɔrɔ ni a sera pɔ sanfɛ parantigɛ b'a fɔ ko ka pase di pase minɛ n'o nana gun a la a b'a ko ne fana mama sɔrɔ a hinɛ dɔgɔyara jamana in kɔnɔ dɛ
Dieu élément. Tableau noir koga veri. La kankunaja. Ya Rabbi. Non ngoni labenenu. Kafoko ubenata barabla cherila nuka tromonyo ni amadi uma. Wati yere ubega be oka. O uyere dama ay nyonche. No benaminga ku ubinu ofo fasu jama ala teme. Kalamata. O Adam ne ratuguni. Ils vont lancer les hostilités chaque pafleni. Mas. Kalantain c'est comme ni ya adjatemne dans l'ensemble c'est comme ibaye ni kuma yere ba yira ka fugo ama préparer à fond sabula mo yere tun hakili la ko geleya be école maître munumbe gouvernement ka boloka voilà article 39 mo c'est comme ko geleya be olu drone ni gouvernement che mais ni geleya in samale no kana c'est faux école privé ou ma alors que examen munu yu banga examen préparé école privé ou maître ou faire la nyogon examen préparé donc ni a fora tugun ko alsa ko wa subvention fana madi o gele ya bare sabula munu école maître munu fana baraka privé nunu tiendo olu be baraka mais olu fana nga sarako u do meta école la chugudi u do nga rentrer be préparer chugudi ala doro ne bodo donc hal no olu fana dona classe kono kala na ke condition jumana sabula mo mun dusu kasheleno mas ni ko wali ala ki do al jinela wala be digala voilà donc et dusu kasheleno iga sarama di ube kalo saba kalo nani saramadi donc na fora ka geta kalanke o kangante amanogo donc gouvernement ka la subvention di école souma wala sa ube se ka kalanka atali ke effective et chugumna c'est ma ka tabakuru ba la yere chugumna tari kumate masni ni pigin soni la san wala pourquoi masni jatige ko jugu ke warteu Massi fera bon. Les caisses de l'État sont vides. Massi, c'est vrai. Gouvernement quand a ladi. Biman blanin kuina. Oye tien. Mais ni on mi fort. Ne va donner ou a hakeru. Gouvernement quand a duma. Mais ne rebu diluka ke ala na kira yere de jati kama. Kakalange ya. Masuka kalange demseni nunu kuna emaron demseni ni segena sama si wallahi demseni nunu segena. Iba le truc c'est quoi? Segi aïta ni ba donné ngo war kan aduma mais ñina année scolaire gelera ciom na privé la ala ni tira kelen doron ni badum wa mansa 90% parents d'élèves fait des sur nos classes wono wallahi tu as payé presque la moitié de l'année scolaire donc akana fo comme na grévé à cause du subvention de l'état. On va négocier, mais ne partez pas en grève. Regardez ces enfants-là. On va grève, je n'en disconviens pas. On va hacker de dos. Avec photo, le Mali, c'est un pays démocratique. On va hacker de dos. Pays de droit de dos. Vous ka warenini, vous ka hacker nini, nyama ou ka ladje, ou ka ben kelema. C'est vrai, je n'en disconviens pas. Mais ou ka ladje fana, wadem se ne wore fo une fois mais fo ne au professeur chaman fana bi mi enseignement du privé la ka du public là au professeur kelo me kla ta cours domicile fana ke ambasara mais ou ka ladje ça ou kana fo ça damne bali obna seresible aninga obna ta grève là ça c'est le mercenaire c'est le mercenaire c'est le mercenaire Massi ni atagalaje paribolo sabadi wala paribolo sabadi ni atagalaje Massi école do bi ba soro uga professeur club étranger tu vas voir que 80% des enseignants est-ce que voilà les Togolais, les Béninois, les Ivoiriens et tu vas voir très bien le niveau de ces étudiants là contrairement à certains élèves. Nama fo ko c'est parce que afra ko solidarité ka kunu ñogon ni d'autres grève la bébé grève sinon wala o école ka chaba mako privé la minute grève ni c'est ko yo te grève et parce que wa professeur no nga mo to te ñogon estra law donc ni c'est ko le te grève et les parents payent de l'argent pour ça mo ka chandon mina aka gelen ça sans madame ne faut ça bon généralement il avait blaligue ka ta secondaire ou de là lycée ni fin professionnel oh anako lui généralement le do so me état rebe mo sinon du makala ngoni ni be faka ta privé la ego iga chorba de tosara dawo
dugumakala secondaire na i yɛrɛ de privé la i somɔgɔw de b'olu sara o maintenant état ka fɛngɛ bɛ daminɛ a bɛ minnu orienté ka taga lycée la état bɛ orienté ka taa lycée la ou bien professionnel la donc ni privé la a bɛ pourcentage walima an ka segin an ka cursus normal la état ka écoledenw bila ka taga public la a ka sara yɛrɛ voilà o fana c'était état ye i filɛ k'o min fɔ nin ye kunnafonidisɛya min bɛ yen n'a ye fɔ ma le point o y'i da don o yɔrɔ la malikura jɔli a kuma o bɛ ka fɔ ko fɛɛrɛ ani dabali jumɛnw bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na malikura a bɛ se ka jɔ senkura ko o di a ma o kama kunnafonidi sɛbɛn u ye u ka hakilina a di kunnafonidi sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma le point u y'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ni refondation kura n'a bɛ kɛ maa o maa bɛ yen ko n'i ye fonctionnaire ye i den ka taa école publique la o ka ɲi Yang tu es fonctionnaire? Non, je ne suis pas fonctionnaire. Ok, comment bibolo ça? Comment bibolo? Et à qui l'a dit quoi? Bon, ni connais. Connais maçon? Iga décret ka abrogé. Voilà, merci. Créni nema maçon. Maçon. Aïe nema maçon. Parce que l'État n'a pas les moyens. K'a foko malikdin ka jamana ka olu beta kudo jamana ka école la a école teo. Il veut quartier d'autres à lycée kelengele ne ba do la jamana ta regarde ni nyama ko ta kala nyama ko belelba lycée kelen ne lycée public kelen nyama ro ka be ko kono bete ko kono mais are befne fate fonctionnaire de avra ko fonctionnaire de ide kuma la mais al fonctionnaire fonctionnaire manchangui ayi on sait que fonctionnaire manchangui mais quartier mun be ni lycée te nous fonctionnaire de meta to godi aba de na fo sano et toi tu es fonctionnaire ebe dorobu mais dorobu lycée il y a les Kangou Moussa Otea mais tu n'es pas obligé quand tu dem les gars quartier je peux l'amener à Machamaga me fait un moufier wakati dola ay dépense jatem ni den dara yoro jana. Ni proposition de ça. Non, mais des fois tu vas trouver que l'état est orienté, faut dire dans. En tout cas, faut y ni un ministre ni faut bega fraquer yan docteur Sobaoula. O va to nous va glan. On ni fonctionnaire be dendo école sola be école soka tien. Ils sont privé qui va école glan. Mais au bega yon. Ibaro problème ere mia. Mali école ere refondation ko me volare. Akanga damne école ere. Voilà. Akanga damne école. L'école malena problème yere de ba kono problème ba kono obstacle yere de privé fra public problème ba voilà so ne be mun famu ne ka famu ye mi o cité ol be kuwore de mais ni école yere blala à la hauteur a machigi dembo public la kiptana privé là ayi ne ba famte yana ay privé minge ya fama am permanent nan passera ta dione la wosroka classique yo yani konshegata an ta kuma gete ni o te halibi an boni jiye so kata classe so tellement que fin poussière be akona ali shiman dali shiman kursi retara wala kuma ni alpha ga politique nguleni chaque village une école akain c'était vraiment bien angala nyonge ni mu fin do ke no ka ngofo akun kain kojugo alsa ne bolo mo nga continuer no dynamique keleni munu te mana fanga fe mais mu privé tay gela bala parce que ni privé ta gala sano et chaque mu fo o bala parce que olube uga école privé alla sur public maîtrise do be na cours du privé là les mercenaires faut ça les mercenaires woye wa mercenaires tega jalen ka doro me ate soro te jagne wol wartolu ngoy fa mu vie ndaike masini ko infleni ko inte ko jaye oni tega jale ate nyongo monsieur beta grève la monsieur il be se ga ta grève la chokodi monsieur be wuli pete nyeba de sigle na so ma mu vie école maître ne benga do be tiers o tega jale mais même fere fie na soro ye mention ina soro ye mention école maître qui wele ya ga sojo calcul dan bo calcul nye ite gara tega jale yoro ayi best ko na ma ko la gare ko ni papier te son war ayi au problème mais wal mettre be fako au problème ne ban parce que wakati jante melo na so mo o ya yire mo c'est adobe ni garantie ko ko faire Emma mo chama ngunte so enseignement ma parce que oui enseignement synonyme yere ke pauvreté ay pauvreté mais ça c'est pas c'est savoir le mais ay mas le mais dur quoi
fɛn min tɛ bɔrɔ kɔnɔ kucukucu tɛ se k'o bɔ. Même les anciens au niveau du secondaire. Où d'autres oui, c'est quand il devient. Là, fait partie des fonctionnaires les plus payés. Ah ouais? Mais d'autres oui. Mais ils ont raison. Ne vous femmes, ne vous anciens femmes jusqu'à preuve de contraire. Faut que tu fasses un romina. Tiens, on y fait un bec à quand? On y fait un bec à quand? Voilà, on y fait un bec à quand? Mais net nandado. Problème est si ne fait un moufo. École privée ou ta, tiens, état à la guerre. N'a bête, ou ka doni duma, parce que tiens là, parce que grave tout le fait pour leur propre fond, ou pas dame de nodi. Bon, on dans les bas sur le promoteur d'obé gelabena, ni war masro ka di ancien doma, il va sur le demson nga kuru ou bas sur la quai. Donc, mais aka gelen quoi. Et puis ni wakati il va sur le war ancien donc fourniture di, fourniture scolaire, parce que on veut dire lycée là on veut dire mas de garantie ibna diga mas de garantie koroye donc il kayni bigibe dima bon ne bolo ulu be feni ni mas de garantie be ko la mas de garantie be toujours obé kreni obé parce que avec un bidrou là ça avec bon d'autres ay kema ça va d'autres ay kema flan bidrou bon ça dépend ni emu si le lycée là voilà maintenant où fait mun gane ga kaydi mogoma bon ne bolo alsa o kayen bébé soro warde la l'école métro ani école mana ta ka bla togo to iba soro tien le mo école promoteur mo école kan entretien mission do école la wajibi c'est très c'est comme comment bébé se ga fo salon ko école privée ko ma kalanke c'est privé ou be kalanke jusqu'au fond donc maintenant c'est comme comment be fana kan mais ko alisa kulu wa subvention fana ma di. Bon, après que d'autres dira ou be parti d'autres dira mais après quand est-ce que fait dira parce que après que ali do dira parce que ça no ko infene nyangam no rivu do be do soro donye ka soro do mo soro o fene be nu tala san mais ne gon me iye mu fo tiens la ma fo mu yere son misigi munga eta ka laje tiens no ko warga duma jamana ka gela be mais u ka laje ni ko ndo be no ko warga niveau bébé ka couler niveau bébé fait ali ka war ka dama mais mas na fura ko eta ka site be ka couler ali ka war no fait be ko say na bangu ye grève gemna war ka di de ko ka grille salariale laje non mais si tu essaies de voir na fura ko il faut qu'à chaque fois bangu ta ko yore ko grille salariale tumbala grille salariale tumbala prestataire ou situation tumbala ani agent ka fonds social ou amoro masi ni bɛɛ jɛra ka kule dumuni tɛ se ka don den bɛɛ da ɲɔgɔn fɛ i bɛ dɔ di dɔ ma k'o lada de ka tila ka dɔ di dɔ ma mais ni bɛɛ ko ni bɛɛ masi ne ɲɛ bɛ min na ne ɲɛ bɛ min na d'après l'autre jour le mémorandum d'après hier le mémorandum du parrainage c'est-à-dire moi je sens quelque chose venir qui sent pas bon ça sent quelque chose qui sent pas bon parce que on revient à la même chose que l'année passée tout le monde va essayer de gréver en même temps ça c'est pas bon on est bon là au lieu mais là on revient encore à l'effondrement du pays donc on a lajé quoi alsa on a lajé gouvernement ka négociation faut y kumako mogo nini mogo be ñogona abu kuma ñogon fere pour ka ko ñogon famia donc état nous ka la diab sera négocier chomina wala ça déjà que calendam na retard là dem senu ka se ka niveau dota folo salon on beba ko niveau kunte note grève ko kuma manga fo sisa grève bla folo aguma fo nyina amano amanga kuma fo nyina bega effort doninge état ka effort ke voilà akalaje quoi akalaje sono mas ni a jatemne kalo joli kɛra mɔgɔw bɛ vacances la o kalo mumɛ bɛɛ kɔnɔna la gouvernement ma hakili sɔrɔ ka mɔgɔ si wele enseignant foyi wele ko sigi ka fɔ i yɛrɛ b'a ye d'une part mauvaise volonté bɛ yen i b'a ye mauvaise volonté bɛ yen à une semaine de la rentrée e bɛ sɔrɔ ka école maître wele tuguni k'u lasigi ko wa k'e bɛ proposition k'olu ye olu bɛ sɔn o ma cogo di. tiɲɛ yɛrɛ la a balila ne la dɛ.
o ti ka famu sabe an sigilen do atu wele ka kuma non congé kun kan ka école kun kan ka ta octobre la u y'a reporté o bɛɛ la o mu wele dɛ fo k'a tɔ to une semaine ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'u wele k'u la sigi tiɲɛ yɛrɛ la a man ɲi wala man ɲi mɔgɔ da y'i se Lamine da ye sama faga o ka compromis ka sogo doni ka taa so o dugudenw ma ala k'an kunna ja ya rabbi o ka compromis dɔ ɲini o de ka ɲi fɛn min ye kunnafoni di sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ le point awɔ Jaginɛ Siga Sumare ko n k'a f'i ye ko attention Siga est ancien n k'a f'i ye ko attention d'accord voilà Siga ko n ye n ta bila n kun voilà Siga yɛrɛ ye école privée tigi de ye awɔ non gɛlɛya bɛ yen privé b'a bolo gɛlɛya bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ yen an kana ɲɔgɔn dɛ voilà gɛlɛya b'u kan a b'u kan dɛ non a b'u kan yɛrɛ an kana bin siɲɛ kɛ bɔ ni gɛlɛya bɛ mun kan awɔ an k'a fɔ gɛlɛya b'o kan État k'i jɔ i jɔyɔrɔ la tɔrɔmɔɲɔn dɔ ka d'u ma voilà u ka tɛmɛ n'u ka baara ye a bɛɛ tɛ dɛ ni a bɛɛ se bɛ État k'a bɛɛ di n'a bɛɛ se tɛ yen min bɛ k'o di u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka kumakan duman k'o kɛ k'a accompagner voilà o la grève tɛ kɛ o ayi ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ a tɛ kɛ o Jaginɛ i da sera a ma k'a fɔ ko ni refondation ko a kan ka kɛ yɔrɔ la ko a kan ka kɛ école yɛrɛ de la kunnafoni di sɛbɛn ale fana sigi n'o kuma kan ko Mali système éducatif ko o de kan ka falen kan ka don o de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ refondation kuma la ko sigi kan ka kɛ o kan wa ko k'a wajibiya fonctionnaire bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ ka t'i den tɔgɔ sɛbɛn école publique la k'a bɛ kɛ sababu ye école publique u bɛ don ba la a ma dan o dɔrɔn ma kalan taabolo ko ka yɛlɛmaba don a la k'an ka sigi an ka kɔrɔlen caman ma kalanko ta fanfɛla la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye kalan a bɛ sira jɔlen sɔrɔ n'an ko Mali kura ani hakilina kuraw olu de kan ka taa n'an ko Mali kura ani yɛlɛmabaw olu de kan ka taa maa kura ko tɛ dɛ hakilina kuraw olu ko don n'i ye ko ta ka lajɛ k'an ka école publique dɔw bɛ yen bi ko ni wulikajɔ min kɛra kɔsa in na n'o kun tɛ a dɔw kun bɛ i n'a fɔ fale siyɔrɔ o tɛ bali maa la a dɔw kun bɛ ten i b'a fɔ fali siyɔrɔ o tɛ bali mɔgɔ la ne ko i ye syllabaire kalan mais i b'a kalan ma ne ko a bɛ école la halisa syllabaire bon a tɛ kalan i kɔni bɛ se k'a kalan i b'a san ka di denw ma a kɔni bɛ feere mais a tɛ kalan ni ye syllabaire kalan k'a ban a kalan cogo yɛrɛ la mo tɛ f'i i tɛ se ka min sɛbɛn o sisan fɛn flamboyant joliba o de tɛ o de don flamboyant ninnu joliba donc u b'olu de fɛn denmisɛnninw kalan mais syllabaire tɛ kalan syllabaire i b'a di denw ma so même moi j'en ai école yɛrɛ la a tɛ don école cours kɔnɔ yɛrɛ syllabaire tɛ école cours kɔnɔ yɛrɛ munna direction bɛɛ la i b'a sɔrɔ Jaginɛ livre minnu tɔgɔ flamboyant ninnu fɛn olu de bɛ école direction kɔnɔ ni lecture bɛ yen nɔ u bɛ taa bɔ direction na ka na di denmisɛnninw ma u b'a kalan non fɛn wɛrɛ de bɛ ka kalan o la o tɛ kalan ye bilen ayi première année na syllabaire bɛ passer dɛ Jaginɛ n ko min bɛ syllabaire kɔnɔ o de bɛ sɛbɛn tableau la ayi sisan i b'a dɔn mun na u b'a f'i ye yɛrɛ ko syllabaire k'i bɛ se ka a k'i den kun so mais u t'a kɛ école la u bɛ flamboyant de kɛ denmisɛnninw kun o y'an ka système yɛrɛ de ye yɛlɛmali yan ayi système flamboyant ye min ye flamboyant tɛ se ka kɛ première année mɔgɔw kunna dɛ flamboyant de tɛ Ada va à l'école ya flamboyant bɛ kɛ deuxième année ni troisième année de kunna a première année bɛ Ada bɛ kɛ première année la ne ka ɲɛf'i sa sisan ne bɔra ka fourniture san livre vert in tɛ yan Ada et sa famille a bɛ san o de ye flamboyant ye o de ye flamboyant mais o bɛ san deuxième année de la a première année bɛ troisième année flamboyant première année bɛ yan a première année bɛ n bɛ ka sɛbɛnni f'i ye koyi donc syllabaire tɛ kalan syllabaire tɛ ne kɔni bɛ ka fɛn dɔ de kɛ denw kun mais kalan tɛ o la bilen ma bɛ syllabaire bɔ kalan na e ka taa yɔrɔ wɛrɛ sa syllabaire n ka tɛ yen sisan jumɛn bɛ sɛbɛn tableau la i b'a dɔn mun na u bɛ mun d'u ma ko cahier de quoi la u b'a fɔ cogo di cahier d'exercice b'o bɛ ko denmisɛnninw bɛ dege u b'o don yen sɛbɛnni bɛ kɛ tableau la sɛbɛnni bɛ kɛ tableau la u bɛ taa tableau la mais n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye t'u ɲininka ma u b'a f'i ye mais le contenu est écrit au tableau un avant vêtu un avant nu maa min m'o kalan mais kalan banna yen de o fɛn bɛɛ Ada de ta de u b'o de kɛ Ada ye de kɛ denmisɛnnin mais o de kalan yɛrɛ yɛrɛ o oui i ma da la Ada ni syllabaire différence n bɛ min f'i ye syllabaire de ye kalan yɛrɛ yɛrɛ an fɛ yan syllabaire de don koyi bon refondation ko kuma min bɛ fɔ a ye t'o dɔn u ka na ni syllabaire ye dɛ a livre ka ɲi koyi le contenu est écrit au tableau Mamadou ye Bineta tɛ yan
abedam ne syllabaire la kayele ni mado bineta yo ore de do ore syllabaire mamadou vont à l'école yo boy kolla mazali deuxième année la syllabaire ngume kalon première année ou deuxième année ou syllabaire kele iba kalanka première année la iba kalanka dans niveau dollar x la boxe voilà. Et puis ni demsen yara do voilà akay ni demsen sera ka maîtriser ay syllabaire kala mina mega fo amas ni professeur ya jo classe gono ibe mufo école de IOA Aïssa IOA est jumen syllabaire barandi bleu côté ira école do na bleu c'est comme ça no kana ni syllabaire est comme école maître clubana quoi faire quoi voilà parce que me fait ka mi famia c'est pas intéressant c'est que le IOA là c'est le contenu du syllabaire maintenant qu'est-ce qui est enseigné maintenant mais si ça dit il aura placé la mimbe ça ore kuma sia sinon e beka mu fo sisa ambe fe masuka famille mi follow iba so syllabaire ametana école la iba kala bebolo beba kala na vla ko ga bla page na beba bla o tege demsonu faut lycée et moi si lycée là du même lavar arpagon mais au syllabaire pas le brousse à moi si faut lycée là ni tour série ma iba kala fibe sketch ke fibe bolgata kuru no makila kana ibaro au syllabaire ine o te da demsonu nyogoro bli na fo ube flamboyant daw nyogoro to écrit tableau là directement abana ibaro livre nous flène c'est on haklina ndo le contenu le contenu est là quoi donc le contenu est maintenu mais livre de teta école là voilà parents dunga dogo parents misi go na syllabaire kana parents manjani tante parents parents fini mazu be réforme chama ndo rebi alu deme classe na utado abade wa aga chache la gola angala nyogone utado re de rebi classe mega severifier aga chache la gola de utado ya deme classe maintenant aya bodone ya mazu ya genare mas aya abatado parce que abora ga go fana defensiro defusiro odona yo fo ya ba doni abado jagne ya ba so me réforme chama meke école kola so ma réforme no so suivi te kula so ni réforme ke école kola ikanga résultat kono 100 100 na tega abouti c'est comme na tega na tega konya doron c'est comme ibe sigin iga korolene ma mais ima iwe defu we CP bo école là c'est comme 6e na akumba ere akumba ku wari ko remas mais we abola beba do kama nafanya c'est comme akira catastrophe shekanga wati wallahi shanga mane be letrisebe iba sebe wallahi mais ça ibe 10e na wallahi école ni atisiga lecture ni manque sinon follow quelqu'un soit ni ko ni sera defu ma ou be sera 8e ou 7e niveau ma kono ba so ibe siga lecture kon que au moins mais bibi na ibse 10e mois terminal école de iba soro phrase do be atise ka khala bon même vie abe syllabaire ko de ne syllabaire maîtriser fenti comment gagner fele mais no de finir na tamati wallahi ne ba no ama bo wallahi manere mais wallahi jagne ni monsieur tatok ni IO asebe nga soro ka fleshi kala so mara fe monsieur kana ka soro ete se go fleshi liaison ke no moyi sarau be dok mo monsieur bulu ni alati ha tellement ibe stran bere yere nye ha wallahi al no jina itu son ataso iba to figa clame sega o fleshi kala na abo bibi na o bere ko mun flene châtiment corporel o ko interdit ko dabla école ko la o réforme ko kuma école la bere bi jor voilà que ça soit l'état que ça soit les enseignants que ça soit les parents de bere bi jo ça donne c'est parents do ou be parents de me kana faut de ko les parents wallahi entame kadam ne envers la on te prie ou même faut parents ne ko mbolo lycée là, nous on avait un professeur burkinabé appelé littérature de Kankuna Massi. Wallahi ame dicté que il faut que les tu as 2 coups. Lycée. Wallahi am dalay. Et t'as une orienté Massi garantie beaucoup faut am dalay. Voilà donc j'ai une distance ko fo nyore fo woni ota yi orienté privé là ibe taw. Pourquoi na yi orienté public là? Il était qui ga yoro gadjan. Ay mais orientation ko problème mi quoi. Souvent il va sur le modo be ngana abe dem sen senge. Doka jan bon na fora ko ere clé na o mo woro mo wolonvla be aka famina abebe wala na fora ke be gol sodo la fuga e mana passer be dima ka tla ka prix de konima ne dima ou bien non ça c'est prix de récréation
Prix de récréation. Moi, si au Kélé, on donne tout ça, on va récréation, tu qu'elle marre. Ah, mais au moins, et moi, comment? Oui, gagné. Et moi, dis-moi. Prix de récréation, à quel âge il a doublé les alors? Il va acheter des conneries. Récréation, c'est important. Donc, à la gueule, quoi. Donc, école connaît problème là. État d'or baba là. C'est que mon frère, état d'or baba là. C'est peu comme mon frère, ancien on quand on cantique d'ailleurs, mon quand il demson mon le bodo. Vous cantique d'ailleurs, jamana. Mais kalanga ke. Voilà. Jagne, on me appelle les. C'est à tous les niveaux. C'est vrai, tout à part. Il faut revoir le niveau des étudiants maliens. Jagne, chaque jour, ça va de catastrophe en catastrophe. Non, tiens, là, le minimum même des enfants, des étudiants instruits au Mali se limite. Moyen donné mes parents n'a sera basignana ma soro dena à partir du premier cycle. Wallahi il va soro lycée là au lieu de voilà bon et mes parents interpellé yoromina à bas âge va faut quoi et kama seigneur fait follow ko nous nga kala ko manquer alors que ni des basiques de français là ali matibe kele ama premier cycle là ça ma lycée ma petite soeur se plaint même qu'elle a du mal qu'à matière c'est moi si bamananga mega kero ya don fena avec quel lycée elle a introduit lycée là ma fin d'obé non niveau qui va introduire école là ça on m'avait forme avec moyen barré demandé donc ça on il ou bamananga mu introduire école là c'est comme école d'endo ya damné depuis première année deuxième année kana c'est sixième mois donc luma c'est à continuer blé c'est comme aye chama adana awo do ta dana no donc aye chama bobo quoi niveau là parce que si on sait la atteindre atteindre donc si on sait la le fait qu'a atteindre donc et de bamananga kala premier cycle no ya dundu akwa matière là donc itna niveau bas sur le français là donc si on sait la e beto français donc concentré là il te niveau sur donc e ta c'est lycée là tout no au baisse de niveau et tout donc système mundo c'est assise la nimber l'éducation c'est la base ou bien politique fin to nous veut faire école de soro l'école c'est la base soit mas bamananga la nous veut faire école de soro c'est même à l'université munu te foi gani bamananga te c'est on veut faire école de ndo sélectionner par exemple mo keme Mali be o so ko sélectionner o lube wuli ñoo fo te foy kuku ni bamananga te ka ta première année là faut lycée ka claque continuer ni université o te foy ke ni bamananga o fana me saka ke o c'est comme ça o be français do ni de temps en temps a bana fala ina fro ngara bu mais ça on est ko lendo ta première année deuxième année troisième année na bamananga bla kana ça no avec français pur là ta retrouver parce que déjà bamananga chama mbata aga temps d'apprentissage là ka ba donc ama no avec golden perturbé bon on a nimbere de refondation voilà il faut refonder wallahi association des parents d'élèves ore de kan ay refonder après avant il mo eso ore de problème mali kala problème yere de ya fama ko cibola ko mali problème yere a problème yere association des parents d'élèves là a problème donc maintenant parce que au lieu de se unir jamana nyela ka fenfo après aduma ka odéone là voilà donc nous boulot c'est à tous les niveaux que ça soit les parents d'élèves les enseignants l'état bere ganga faranga école ko ina parce que mo kelen ko ngote aka dogo parents d'élèves la masse ni meta ka plaigner école là wallahi masi kana tu sais ma petite mi me jardin wallahi bile hier ne woni tabou wala je te jure mas wallahi parce que nya bo togolé wa école mina quand j'ai déménagé je vois que le niveau est 3 fois supérieur à des minkebi donc je vois qu'à niveau avec a régressé ka chini ni na donc ko we mu ko foi alors que masi moyenne section ils avaient déjà commencé à écrire Allahu akbar anana ya no ube chani là chan école daga gele ko do ma bi ko daga gele wallahi daga gele kuna fuli amitana ale de be ma fa ka sure madore bla ida ko so we o jaba sura Kim Kardashian Mariamwa voilà allez do Kim Kardashian voilà tribunal commune 4 mini famille kuna fuli disibe aujourd'hui gaira ka foko jaba sura ale kun wele la procureur fait tuguni wa ay korolendo ay wele limige gata o ko agra sababu ye abla berela ka wati ninge bole kera iba ka fo o kiri o kuma tige folo o famille tenendoye
jaba sura atari ijo alaba nyingali okerala ayi ire defan o ibaye kafo akuma taninga sigi achara o ayirala kafo ko fe mi délibéré kiri abena jiabidi banga benin novembre kalo kle bi shabai o mausigi meninga adongono jaba bina labla de wa o sursi de bina dama de wa o femi kuna foldila gogo ani sursi de kasurun ko sebe ko sabula ministère public o ko lu koni o de proposer ka foko ka ke sursi juru ka ajuru do ala o kalo kle bi shaba amake tuko sa ko jiabi unadi obedi alaka bashi joka awati kono ya rabbi Amadou Toumani Touré ATT alaka dairo sumaya ya rabbi novembre kalo kleta obeke amineli jiemala o sankele le 10 novembre ayira laka fo o ko feminye Amadou Toumani Touré asomau annofemau ateru o ku bena buya mashigi bilebile bata ninga asegere do don olu kofe ibaye ka fo Amadou Toumani Touré ATT ale mi ni andaba maka wele sera amma c'est en 2020 au watiula novembre kalo kletan agra Istanbul Turki ka olu fe o boya masigi o bena ke ka nyeshi ama bibliothèque belebele min fale no livre la o bena daele o ninga o ke atola o fena ka boala depuis politique ko kabini jamana histoire akunye la asinyero la kabini wati mina kana se bima ay discours ba mununge ni bebe na franyonga abe vomi mako un recueil de ces discours olu bena franyonga o ninga olu fene bo o fene ka bo ala ni bela jelemeke fanasa famille na be voma ko fondation pour l'enfance et bien do amzo de te yenguna bi balobo voilà kiba fene a photo olu fene bena boningu uchari ka photo bo fambe fe oningu bla pyramide la o be sikata a photo laje kabini 91 kana se bima photo mun tara atola ni bela jelemina franyoga maube sikata olu laje o fene ka bo ala muntugula ka ufe yoro mimbe ni abe fama ko farako muntugula furaji belebele do o serina asoma ufe o ku odi muntugula ka uma o furaji inauguration o fene bena ke kabini ni donkele on ni ko mbela jile abonya na karama atameni ngadi a refurmuso ma balobo Madame Touré ko fleni OK yangna on parler non mais do ke dro mais do ke alaka ko ke here abo tabarkala Mamadou Kane alaka ke here ya rabbi alaka ke here alaka ke here ya rabbi ametani kuna fulu ye sabula kuna fuli ale de be ma fa ka soro ima dore bla ida ya uba ngata sugula de on sont parti yalo kuna fuli ale de be ma fa ka soro ima dore bla ida ma kuna fuli aga uzani ma kuna shirile kuna fuli anya bla romina ama atai kuna fuli déjà mimbe na be fa ma nouvelle libération ya ira ka voko fe minye Yad Agali ibado Yad Yad Agali ko Francis jamana fama Emmanuel Macron akoka magobe Yad kungolola akungulo amagobola yani avril kalo okle avril kalo mimenale c'est en 2022 yani oche sabula niye kota ka laje femiye Francis jamana fama avril kalo c'est en 2022 o de Francis jamana nyema kurasigi yani oche akanga aira aga jamana deuna ka fo joda mimbe alela anga jamana kon lala ya bela jilen ko nimba don ka fo ko Francis anigi kisekele ate faso deuna jango malion anigi tana Francis kaw olu fene nyebe ula ka fo ko chien re la uluka ulumashiri tabaw ubia ko furuba wari obega taninga do akola Francis jamana fama ko mbala ko abe bamaje wale kelelila on fea ngata te ka bo shisite ka mene unigi te
anw yɛrɛ la anw yɛrɛ bɛ fɛ u ka taa yani yɛrɛ ko fɔ baaraw cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale mago bɛ mandat kura la i b'a ye k'a fɔ a kan k'a yira a ka jamana kɔnɔdenw na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n ye nin kɛ Mali kɔnɔ ni o fɛn tɛ a bolo a baara bɛ gɛlɛya fo ka taa fɔ a to ten a tɛmɛli ka kɛ Faransi jamana faama ye kura o baara o ka gɛlɛn o kama ko a ye a wajibiya a ka kɛlɛcɛw ka minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan ko trophée de guerre o tɛ dɔwɛrɛ ye ka jɔnjɔn ta jɔnjɔn ye jɔn ye Iyad Agali a su walima a ɲɛnama yani avril kalo cɛ o wulikajɔ min ni o bɛ sen na o baaraw olu de daminɛra u y'a yira k'a fɔ ko olu ye maa caman faga anw ka jamana kɔnɔla la yan nɔ maa minnu bɛ yen ni bamanci kulew don ni bɛɛ lajɛlen sɔnnen don u ka bamanciya ma o maaw la sa i b'a ye k'a fɔ Abdel Malek ale bɛ o la ale fagara juin kalo la san 2020 Yeya Abu El Haman ale bɛ o la ka taa se Ba Ag Musa ma dɔw ko Ba Musa dɔw fɛnɛ ka taa se maa wɛrɛw ma n'o ye Sahrawi ani a ɲɔgɔnnaw ye maa min bɛ yen sisan k'a fɔ ko de ye jɛgɛw yɛrɛ bɛɛ la belebeleba ye o de ye Iyad Agali ko fɔ ka ko la to a la yani avril kalo cɛ san 2022 Faransi jamana ɲɛmaasigi a bɛ tɛmɛ Mali fɛ wajibi bilen ma filɛ nin ye check Maz donc ale bɛ fɛ ka a ka élection préparer anw kan yan wajibi olu yɛrɛ minnu fagali fɔ fɔlɔ yɛrɛ an yɛrɛ dalen t'olu la kosɛbɛ ka fɔ ko olu fagara réellement an dalen t'u la parce que kufa faga siɲɛ 4 siɲɛ caman ka tila ka a sula wuli k'a yira an na siɲɛ 4 o kɛra donc o danayaba tɛ olu ka mɔgɔ fagalen c'est comme Faransi ka sa fagalen kɔni n'i pan kunna est-ce que Iyad ninnu dɔw bɛ balo la yɛrɛ bon mɔgɔ t'a dɔn a bɛ se ka kɛ Iyad ninnu tɔgɔ yɛrɛ Masi u bɛ Iyad ninnu tɔgɔ kɛ propagande ye dɔrɔn ka to k'an bagabaga a bɛ yen donc ni tiɲɛni mun kɛra u b'a attribuer tɔgɔ in na a banna voilà donc Faransi ka nin waleya ninnu sɔgɔma Emmanuel Macron a bɛ fɛ k'a préparer cogo min na sɔgɔma kɛlɛ kɔni o tiɲɛnen don a bolo a mɛnna a bɛ se ka kɛ bɛɛ jɛlen don n'o ye a bɛ se ka kɛ a bɛ se k'a yɛrɛ racheter u ye ji k'a ka mugu la voilà donc mugu ninnu tɛ se ka kɛ foyi ye bilen donc a ka gɛlɛ a bolo tiɲɛ yɛrɛ la mais a filɛ ne ka Iyad ninnu tɔgɔ fɔli minnu kɛ sɔgɔma ninnu ye kumaw ye ten dɔrɔn de sɔgɔma m'a dɔn Faransikaw m'a dɔn nin kuma in tɛna se ka olu la convaincre halisa ale ka ko la parce que ale ka échec ça a été une échec général voilà a déclaré la a mɛnna et puis c'est à tous les niveaux aussi a ka politique yɛrɛ ye politique sugu mun ye sɔgɔma a ye tiɲɛni mun don Faransi kun sɔgɔma Faransikaw ka wuli yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ gilets jaunes ninnu ye mouvement ninnu fɛn minnu kɛ sɔgɔma olu ko sugu ninnu ka kɛ Faransi a famara ka kɛ koba ko nin waati la dɛ i m'a ye Faransi ni Angleterre bɛ ɲɔgɔn na jiko kɛlɛ la Faransi ni Australie bɛ ɲɔgɔn na voilà u ni Australie fana ka fɛn ko bɛ yen ka taa se u ni anw yɛrɛ taama u ni Algérie fana bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ sɔrɔla u ka kamalenin in fɛ ale cɛ kelen a bɛɛ sɔrɔla ale a cɛnin kelen in nɔfɛ donc kuma tɛ dɔwɛrɛ maa i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to dɛ voilà kuma filɛ nin ye tari ayi Masi Emmanuel Macron kɔni tɛna ka élection labɛn anw kan sa ko filɛ sa o kuma kɔni t'a la ni ale o tun b'ale sɛbɛn ma sur lui il avait pensé hier à ce que lui il va se représenter demain là il allait bien faire merci c'est pas maintenant ale kɔni ka politique tiɲɛna o Français yɛrɛ t'ale fɛ fɔlɔ ça c'est donc ne y'a fɔra tuguni ko e de bɛ ka olu ka mɔgɔw bila ka na Mali la olu bɛ ka sa ta tɛ ka minɛ Mali la si tɛ ka bɔ Mali la k'i gɛn u t'a fɔ k'i yɛrɛ ɲini siɲɛ kelen yan olu den ta dun tɛ fɛlɛ bɔ don ye dɛ donc voilà c'est pas le moment maintenant où il va essayer d'arranger les choses c'est déjà trop tard Jagire kuma tɛ nin ye c'est trop tard Macron sitanɛ a banna c'est quoi ça les Satan en personne ci wɛrɛ bɛ an ka t'o la an ka taa o la i y'a fɔ cogo min na o don Magi Pako kunna ni ka maaya kɛ kosɛbɛ Kawjim CNT y'a jira ko ka a bila Sam ani Silma n'o ye kiiritigɛlaw ka tɔn ye olu ye communiqué bɔ communiqué bɔlen ko u y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ ka to i dama fan fanga bɛɛ ye fanga fangaw kana ɲaami ɲɔgɔn na il y a le pouvoir judiciaire il y a le pouvoir législatif bɛɛ ka to i ta fan voilà si kana sen da si kan ni aw ko ka a bila anw fana ye fanga dɔ ye voilà a b'anw de bolo yan voilà
Donc le bras de fer a commencé. Hein? À là-bas, mais que tu dis, Anansika, au Ladje. Otea, Odo. Samni Silma. Aïe, ya. Kuka kiritu akaka barake. On est communiqué. Voilà, kuka kiritu, kirika barake, Samni Silma, Olukuti. Voilà. Donc ils ont répondu à ceux qui ont dit de relâcher. De relâcher, voilà. Voilà, immédiatement. C'est un thème. Oh, quoi c'est un détail, quoi le tabou boulot. Adum le boulot de. Mais j'ai un kaujim nabo sa maître gakma. Maître gakma voni préja au gabla. Mais mazu vana la nyini nege ku u gabla nyani kiriche. La nyini teni rechek. Oh. Est-ce que a jawa? Allez, suspension. Oh. Comment on va faire quoi suspend? La suspension. Ah, mais on va demander, on demande. C'est on demande. Si c'est une demande, c'est rejeté. Voilà. Si c'est une demande, c'est rejeté. C'est comment flâner. Ah, mais demande est rejetée. Ça me dit maman communiquer là-bas. Ah, c'est quand même une demande. Docteur Boubou Sissé, ko Allah benendo milliard kononto ko ka ado URD la ka URD wuli ka jo. Nous sonna ale ka ke candidat. Milliard kononto. O de b'a bolo ka do président sigi la. Ma warre b'a wuli ka jɔ. Kuna foli c'est fanga ko ni war de voter ti ta war ko. Kuna foli deuxième min be na be vraiment le point aye ni daga bana kuma ni nga aboka abi. Comme aya ira ka fo ko saya ko monedo. Saya monedo. Sumaila Cissé sumi champion. Alaka adayro ni nga asumaya atara ka tiɲɛ belebele min to ko no e parti URD. Tiɲɛ ka atali ko akadi dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé kosɛbɛ. Ayira la ka fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé kunnafoni di sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko c'est un spécialiste en destruction. Et destruction do wa? Tiɲɛni. Ko I bɛ tiɲɛli masa yɛrɛ min dɔn dɛ ko dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé de don. A y'a yira k'a fɔ Laji Burama a ye fanga min kɛ ko kabini fanga ko a kalifara dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé la Mali k'a jiginna dingɛ kɔnɔ dingɛ min depuis Mali kɛra Mali ye ko a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. O dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé kelen k'a ka tiɲɛni wale ko a y'a ɲɛsin yɔrɔ jumɛn parti URD. A ye mun de kɛ ko jɛnɛ ka don k'a sera ka taa don jɛnɛ dɔrɔn ni ka don URD la ye tila ka kɛ o section o ɲɛmaa ye ni dun kɛra o ɲɛmaa ye o b'a to ni parti ka kuma o kuma bɛ I da bɛ se ka don o la ko yɔrɔ min yɛrɛ nana diya ye kosɛbɛ k'o de ka kɛ parti ka cɛbɔ ye ko hali n'a sɔrɔ dɔw ma jɛn n'a ye. Nafolomugu o caman bɛ a kun ko ni URD sɔnna a ka kɛ u ka cɛbɔ ye miliyari 9 o de bɛna don campagne na k'a kɛ a kɛcogo la cogoya min na fanga a bɛ se ka kalifa ale la dɔgɔtɔrɔ k'a kalekan don k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaya a b'a kɛ a kalekan don a y'a faamu k'a fɔ ko a bɛ tɛmɛ URD o de fɛ o de kama bi k'a kɛlen don ka maaw san dɛ. Ils ont acheté avec l'argent. Ko hali n'o y'a sɔrɔ dɔw bannen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la professeur Saligu n'ale URD ɲɛmaa ye k'ale kɔni bannen don k'ale ko k'a bɛ a ka hɔrɔnya a b'o fɛ ka tɛmɛ wari kan maa dɔw fana bɛ yen k'olu ko ko olu yɛrɛ fana ye cɛbɔ ye i b'a dɔn cɛtigiya ko bɛ maa o maa kɔnɔ I tɛ ka kɛ maa ka cɛnin ye abada o tɛ tiɲɛ ye jagina ni tiɲɛ tɛ a fɔ sa cɛbɔ dan tɛ yɛrɛ bɔ yan cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ yan o ye dɛ e bɛ fɛ ka kɛ don dɔ cɛtigi ye e bɛ sɔn ka kɛ maa ka cɛnin ye voilà ko maître Demba ko cɛbɔ a ko bɛ ale kɔnɔ docteur Diallo a ko bɛ ale fana kɔnɔ ani maa caman wɛrɛw k'olu kɔni bannen don olu dalen don u yɛrɛ la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la olu bɛ se ka nin ko ka a kɛ hali ni Boubou nana n'a ka wari ye k'olu kɔni t'a la kuma bakuruba filɛ nin ye Cheikh Sidibe. 9 milliards walasa ka URD wuli ka jɔ c'est comme walasa ka campagne ni fɛnw financer. Cheikh ngon me min vie Homze on na dɛ. Ay bon ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye parce que c'est comme système kɔrɔlen mun bɛ yen. La main qui reçoit est toujours en bas. O de don. Et la main qui donne est toujours en haut. Voilà. C'est comme a ma nɔgɔ mais depuis Boubou tɔgɔ yɛrɛ fɔra URD ko la c'est comme URD a déstabilisé la. Da wulila sɔngɔla. Voilà depuis a tɔgɔ fɔra don mun na URD ko la fo bi c'est comme don o don kuma kura de bɛ don o don ko kura de bɛ yen nɔ
mais ni te foye c'est comme ou va parti comme taxi be parti là c'est on va parti taxi appliquer ou qu'on a ou basé wariga c'est on wari ça ne sert à rien na foye ta parce que mundo mas mundo c'est comme ça en élection chama me war de atien mo yere be campagne de sensibilisation chama ga chama me ke wari de kama na fugo wari ko ça ne sert à rien mas parce que c'est comme wari ko fe ni jamana yere chira mu yere be imble voilà donc élection chama ngera a bakle la war de ake c'est comme élection de be waru distribuer mo la 9 milliards atna ke dore foye wa famba encaisser ga bla élection yere don ou be soro ka fuku ba éjecter ga dondo mo la wa flam ne ga ta voter wa kelem ne ga ta voter o lodo sinon lubna mun bara de ke mun ma de ga ke o tse ke o utna na bara foye o ni 9 milliards ina c'est on voit ça la partie implanter ga ils vont faire une campagne dorée. Bon, des campagnes dorées, tout ça, c'est pour acheter la conscience des gens. C'est comme ça qu'à fin de briefing, biriga sur le hôtel. Donc maintenant, ça, on y fait un sur le l'achat de conscience. Voilà. Donc nous, quand nous avons le 9 milliards là, c'est comme nous n'y a de rien. C'est comme nous avons la dire quoi. Tariq Mateni. S'il dit que lui, il a l'argent. Si lui, il dit qu'il a l'argent. 9 milliards. 9 milliards. C'est 9 milliards, il s'apprête à acheter la conscience des Maliens. Ah, au final, il y a un Mas, campagne financée. C'est pour sortir. Kata muso nofe, kabarama usanga duma, kabache uduma. Mas, aïm ma foyan ka segen. Ah, vraiment. Ka segen. Malien ngana son kaire firitu. Amaine. Ni a met digno kono bi. Ni politicien sou na idéologie les deux. Ou bien une idéologie mais nous acheter alors que ce dernier minkera malla bebado le peuple malien bora boulevard quand a soulevé pour que ce dernier arabo mali pouvoir là donc si malien manina ni malien haklima bo an sigidoro an alaje jangine dagunya kele an ta fa refe dagunya kele yoro la nebe c'est nunto wa kuma dugutigi den an ka parti ɲɛma awɔ a bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ yɛrɛ la hɔrɔnw danbetigiw dugutigidenw ayi hɔrɔnw a y'o fɔra dɛ ayi ne lamɛn hɔrɔnw danbetigi kabilabatigiw ayisa bɛɛ tɛ se ka kɛ o ye dɔw bɛ yen olu bɔra du fitininw kɔnɔ mais hɔrɔn n'o danbetigiw don parce que hadamaden n'i dan dɔn ko dɔw bɛ i ti sɔn o ma mais ne bolo ni se ke mun fɔ mas wari tɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ wari tɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais mali politiki u y'a ta ka kɛ wariko ye ka bɔ jamana ko la ka bɔ conviction ko la ka kɛ parti politiki yɛrɛ dɔw bɛ yen conviction kisɛ kelen a t'u la fo wari mun bɛ fanga sɔrɔ ka na n'a ye an ka parti la an ko maa ɲini k'o bila an ɲɛma o ka fanga ɲini ka na a sɔrɔ to an mago t'o la an ka parti ka kɛ fanga la an ka kɛ député ye an ka kɛ maire ye an ka kɛ directeur ye an ka kɛ chargé de mission ye a banna o parti sugu de filɛ nin ye mɔgɔw yɛrɛ k'a la yɛrɛ a jaabi bɛ mɔgɔw bolo parti min ye nin mɔgɔw k'a faamu a banna merci kunnafoni di sɛbɛn le point y'a jira ko le Mali retient son souffle sommet extraordinaire de la CEDEAO novembre kalo kile sini ni sinikɛnɛ don sini ani sinikɛnɛ don a sera an ka jamana ko an k'an sigi ni ka a ko la ye CEDEAO jamana faamaw u bɛna sigi an ka jamana ani Laginɛ kan transition ko ni ka a kuma ka a jalatigɛ kunnafoni di sɛbɛn le point a y'a jira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jɔlen don CEDEAO a jabala la ni k'a lajɛ u bɛna décision min ta ni ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye délai minnu di an ma o délai olu tɛmɛna o délai olu tɛmɛnen kɔ u bɛna lajɛ n'o y'a sɔrɔ élection ko ani Mali transition tɔ hakilina min bɛ olu la a ko la u bɛna o kuma de fɔ sini ani sinikɛnɛ o kama an ka jamanaden a fanba o ɲɛ jɔlen don CEDEAO a jabala la n'i ye ko ta ka lajɛ kunnafoni di sɛbɛn ko ko fɛn min ye embargo k'o bɛ se ka kan kan dɛ embargo k'o bɛ se ka kan kan embargo ko bɛ se ka kan kan ko ka CEDEAO bɛ se ka a décision ta da la n'a y'a ta da la ko yala ko jamana jumɛn de bɛ yen n'o bɛ se k'a ka frontière datugu anw na ko jamana man ca bi sabula ko maa tɛ se ka
ma kelen tɛ se k'i jɔ i yɛrɛ suna cɛ maaw bɛ balo ɲɔgɔn na a ma nɔgɔ hali dɔɔni ko an kɔni ka an sigi ni fɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ CEDEAO fan fɛ n'a kɛra ɲuman ye tabarikala n'a ma kɛ ɲuman ye an ka an sigi an ka to an ka jamana ɲɛmaaw kɔ kunnafoni a filɛ nin ye a bɔra le point ale kɔnɔla la an ka nɛgɛjuru labila 20 28 60 allo an ce Mayiga Uboro Dio Yergo Sabo Migaka aha don ajara ni min balo muso ni jengina ni tomafo aha bon ne wona kuma mun ka ya fam école maître mun ta donc ka ite ka école maître mun ta nyana bo oho parce que mogo tiga fo ma chama sigile be ko wul fan ka balo bode la na balo bala de oh na boro ko oh ya ta depuis école blale kana ça on sera ka solution sera la ko école wulli et pendant mogo kana plaka fo pendant école maître jota la mais kuna ku wele ka kuma folo yani nbe ka o kuma ngake donc ne ko ma fu famia nu eta nu fanana o kuma ngake de ne ko ni ne ma fu famia anga mogo nu a kuma ngake de ndaro ka fo ko u hakili de ken ne te wa ne ta ro fe lulu tom ne kuma ne ne de ha ya na ka tin bema tom ne kuma ne ne pour ça ma jama bina école maître de jalaki ko wa ku ka ta kalanke ni kalanke ko ngobi lawa aga gele de al amalien mu biya ko ngobi ni ka faaw afle de sigile me doro ku fle afle de fembe para fembe ka ma di ma bokata boka ko wa do farla buru songa do farla tul songa do farla malo songa amafo an yere wuze ka an fadi wa me ko bi ni ka malien fagaw aglera ibtadi keme sabai sugulo be keme duro sugula ise ka nan fuyi so sorala no Mayiga ibaro jiyen yɛrɛ de ka gɛlɛn bi nga an ɲɛma ku ka lajɛ quoi ku lajɛ bon na ni o fuye ma wallahi wa to juguya di o ba to jugu o ba jugu ne mɔgɔ y'a fɔ jiyen ka kɛlɛ waati o waati ye b'a fɔ jiyen ka gɛlɛ olu fana bɛ gɛlɛya ta k'a di malien kan non ne ma foyi de faamuya ninnu na quoi u ka nɔgɔya n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni an bɛ fɛ wallahi u ka to yen mais kɔngɔ b'an na kunna kɔngɔ b'an na dɛ non on s'en fait donc ne ta y'o de an bi allo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam karamɔgɔ aba Jalo nba aw ni fama a kɛra o ye dɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kira la bon ne kɔni bɛ bi kuli fɔlɔ kɛ yɛlɛwolotɔn mɔgɔw tabarikala ani maa minnu bɔra juma tɛmɛnen ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen n bɛ bɛɛ lajɛlen fo tabarikala mais kan bɛ mun fɔ an ka faamaw ye u k'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw ye jumadon k'u kunna wolo k'a yira diɲɛ k'a fɔ k'u n'u ka jamana kɔnɔdenw bɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka ko maliyɛn musow ni a baw n'a balimamusow bɛ ka kule sugu la dɛ donc k'u ko hakili to o la a tɔ Modibo Keyita an y'a kibaruya mɛn maakɔrɔw la ko ni kɔngɔ kelen de kɛra sababu ye ni fɛɛrɛ kɛra la k'a di donc Musa Tarawele fana ka waati fana la an kɔni an bɔra o kalama Musa ko ɲɔ bana malo bana k'a tɔ tora mɔrɔbɔrɔ kelen min ye k'o tɔ y'ale ni Mariam ta ye k'a sababu Musa Tarawele binna donc o la ko k'u jija fɛn minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ bɔ an fɛ yan nɔ ani sɛnɛkɛlaw ji kan ka nɔgɔya u ma cogo min na donc u ka fɛɛrɛ kɛ baloko ninnu na ani sécurité jamana ala ka basigi ya rabbi an b'i fo wa alaikum salam voilà an t'a bila yan